Cassé Kanaka, Mouye Lisigo et Kalo Kunchakatamanga Babutoe. Donc, 3 gardiens de but, Djigui Diarra, Mamadou Samassa et Bourama Kone. 9 défenseurs, Amari Traoré, Falaï Sako, Boubacar Kiki Kouyaté, Modibo Sagnan, Sikou Niakate, Cheikh Omar Konaté, mais qui ne sera pas là parce qu'il s'est blessé. À l'entraînement avec Clermont, il a une grosse blessure et il a peut-être sa saison qui est terminée. Daouda Guindo, Abdoulaye Diaby, Mamadou Fofana. Au niveau des milieux de terrain, Doudou Aïtara, Djadje Samasekou, Lassana Koulibaly, Kamori Doumbia, Mamadou Maïga, Mahamadou Doumbia, Mamadi Diambou, Ibrahim Diarra. Au niveau des attaquants, donc El Bilal Touré, Moussa Silla, Néné Dorgeles, Fousséni Diabaté, Lassine Sinayoko, Youssouf Niakate, Mamadou Doumbia et Ibrahim Sissoko. Donc on va tenter des choses sur un premier match contre la Mauritanie, et ensuite sur un deuxième match contre le Nigeria où on va rester entre guillemets sur ce qu'on sait faire. Voilà, concernant les joueurs qui ont déçu, ils ont déçu, certes. Moi, j'ai mon analyse, vous avez la vôtre. Ça ne veut pas dire qu'aujourd'hui ils ne sont pas là, et ça veut dire qu'ils ne seront plus jamais là. Voilà, encore une fois, comme je le disais à Brissa, j'ai jugé qu'il fallait rajouter une fraîcheur mentale pour faire en sorte que notre motivation soit décuplée et pour bien préparer ce match des qualifications de la Coupe du Monde qui vont arriver, plus les prochaines échéances, parce que je vous rappelle qu'il y a les Jeux Olympiques, il y a la prochaine CAN et la Coupe du Monde, donc aujourd'hui il faut que ces jeunes joueurs, pour certains... Eric Okakumagonfle. Anya ye kani temenen ko fe ni lisi folo e if bisuma Musa Jenepo Aidara ko ita ida soro masidi amo damne ela mo misega nunu ka wole bala mo ma justifier RF bon il futa akumano kan ako aka système de jeu ni feno sari aka volume de jeu au-dessus de Yves bina fo ale ka match ballon temps système babulo so ka gira Yves mo donné une explication lui bon alu jeng blessé no elle fait no ko tara I23 là ani adalu ere retoé même ce qui est officiel Ahmed Daouma nos entado kumina mo wele peut-être kani kunchechuko manya ou fanfan to don seko goeta pratiquement mo te akundo abora la kumina itsika seko goeta bla ay mun ke coupe d'Afrique kenekan kanani Ibrahima Sissoko ye ne tsiko famu Sirine Dougouré atarami e kanna ay tiende awma ango Sirine wele ko jume 11 matchs un seul but marqué un avant-centre ya foya Mali avant-centre balaka jouer jamana wora ken so titulaire dans leur club ou bala Ligue des Champions jouer. Mais pourquoi Sirine nana ku jumɛn bala oh mais bien tiens dans ma fina ya boala motive tala ma blessé fouille o de kama ku agent comme mo Mali national là ni quoi fédération nous ba ta balo be ministre ka ta bala ou ka fédération ou ka Mali national ou ka akolosi kanye ayo fendo be ke afoma mandi anga tiens fo quoi ayo lycée mana bo tukuta be critiquer mais on fendo be kanga volontaire kono ya tiens ka dala afoma Mali national ta compétition kenega kata participation fena drone non on devrait avoir notre mot à dire au bin sur mon fait en cas sélection nous manquait sélection ni aba mérite ni akuma fora moko ka seke fin voilà ni testou de do bana munu me qui mérite ou ka tester kana ka do fara groupe kan mais kana ap wolele kana kette te dronye ina fa mbora ka mu détail bi garnia kunda pedini wolele ka wolele tenye génération do baby wole ko ka wole tenye kuntala Musa ayo yoro do fene be o fene ka gelan kusube kuno akuma football local kan doka ma me na bora ni kado ko garena RT ta ka Mali championnat suit ita ka valeur do Mali championnat là ite bolondra de te foi do afana ga staff Musa e fendo fene fo quantité non la bene contrat qu'on a fora ko appela candidature gara wati mina appela candidature mu fora kono fédération Mali football fait akake mo mi a to sélection au fora nous degré karamo wala au fora résister Bamako ya mais Eric ko kunu journaliste nyema akoni a tora Bamako ko abe shikena ma wa so tabolo de
o tɛ Eriki fana nɔ so t'a bolo o tɛ Eriki nɔ a y'a fɔ kunun o tɛ Eriki nɔ ye ni a bɛ défaut kɛ n'an b'o fɔ nin yɔrɔ in fana na nin mankan tɛ ka kɛ degeli karamɔgɔ o bi fɔ ministère une discrimination sérieuse ambitieuse ani fédération n'a fɔra ko degeli karamɔgɔ siyɔrɔ t'a bolo a dun fɔra contrat kɔnɔ k'a kan ka si Musa majɛ camanba de b'an ka balontan na élite la majɛ baden de b'a la mun bɛ anw garisɛgɛ dɔgɔya sur le plan continental an k'o fana fɔ u k'u hakili to nin yɔrɔ ninnu fana na degeli karamɔgɔ ko siso t'a bolo a ye nin fɔ kunun bon ne kɔni a kɛlen ka kuma in fɔ n ye enquête kɛ ko a bɛna jigin hôtel la ko waati dɔ k'a yɛrɛ tun ye hôtel wari sara a n'a sɔrɔ après k'u ye wari lasegin a ma tuguni a yɛrɛ b'a préfinancer n ye enquête kɛ kunun kuma in kɔfɛ ko a tun bɛ ka si hôtel la k'u yɛrɛ tun bɛna a labɔ hôtel kɔnɔ ko ye a bɛna fɔ tun y'a labɔ yɛrɛ ka ban a tun ye wari kunfɔlɔ sara mais ko après a remboursera mais min bɛ ka fɔ nin ye a yɛrɛ de y'a fɔ kunun k'u ko tɛ dɛ fédération malienne football ministère u ka so ɲini ka di degeli karamɔgɔ ma so ɲuman fɛnɛ a bɛ se ka baara kɛ ka to Mali la yan k'a ɲɛ jɔ Mali championnat na cogo min na Bruno o yɔrɔ ne ye min fɔ ayi soko in Oh. ne hakili la u ye agence immobilière bila ka so dɔ meublé d'a ma a se kɔnɔna la n bɛ mun kalama mais mobili kɔni t'a bolo kune kun tɛ yan mobili a ye mun t'a fɔ Sogo bolo la Bɔkari Danbele Ronaldo o de ka mobili a b'o de utiliser n'a b'a ka séjour la Bamako o b'an bila ka taa an ɲɛ b'a la ténor caman bɛ yen o mana kan ka mun bɛ se ka ninnu ka nabaliya justifier a ye mun fɔ camancɛ blesselen don fɛn opéré la Alou Dieng donc c'est à dire que n'i ye olu jateminɛ olu bɛɛ bɛ yen mais Yves ta a ko question de choix Musa tɛ n ka affaire kɛ Sidi bɛ n ka affaire kɛ o banna ye n'i y'o décision ta ka ban e de b'i jɔ n'o kɔlɔlɔ ye kuma t'o la bon donc vraiment mais Adama Nos ne fɛ an ye Falaye ta fɔ cogo min a ye sacrifice kɛ équipe de ye ale y'a utiliser yɔrɔ mun na o tɛ Nos ka poste de prédilection ye mais a y'a ɲini ka équipe dɛmɛ penalty a jɛra penalty bɛ jɛ joueur bolo an y'a ye a kɛra Magasu b'a bolo Sisako barrage la depuis a kɛra ale Eric nana ala a m'a wele pour moi i b'a wele a b'o fɔ ko équipe mago bɛ psychologue la c'est à dire a b'a travailler nin tɛ ça arrive bon o ɲɔgɔn na non c'est penalty c'est vrai mais Mali jugu tɛ a ye hɛrɛ kɛ a ye mɔgɔw nisɔndiya match dɔw la yan Bruno mais kasi Nos ka penalty fana jɛli penalty jɛli bɔra banna dɛ an k'o yɔrɔ fana a fɔ Eric la ka a bɔra banna o coach a demandé c'est le coach Eric a appelé Djadje k'a fɔ Djadje na ko Djadje ka taa fɔ ko Kamori ka ballon di Nosima anw sigilen bɛ Mali politique sanfɛ a kɛra ne ɲɛ a y'o to ten an y'o fɔ yan a ka ca an ka tɛmɛ o kan ten ils essaient de camoufler ils essaient de camoufler comme si olu nɔtɔ la Mali tireur officiellement c'était a y'a fɔ Sembo Jomuna a y'a fɔ Sembo Jomuna premier ex aequo troisième bɛ ka jouer son titulaire voilà e bɛ capitaine wele cogo di vice capitaine wele cogo di k'a fɔ ko ka taa di Nosima alors que e ka titulaire fila bɛɛ ils sont titulaires nin fɔra yan a ka ca avec gestion position après la CAN ils essaient de camoufler voilà ayiwa donc vraiment ne fɛ o yɔrɔ ninnu ma diya ne ye kosɛbɛ ni question de choix tu t'assumes Messi de fɛ ni Musa ye bi o t'a yira k'a fɔ mati nataw la ko n tɛ a fɛ tugun n'o tɛ o yɔrɔ o bɛ expliquer o la mais blessure o ye camancɛ ni Alou Dieng ninnu ta ye o bɛ kɛ la mais halisa n bɛ segin ka na gɔrɔnin kɛ c'est-à-dire mun bɛ jouer Belgique Mamadou Doumbia Messi milieu défensif et Russie la milieu défensif Djamou Autriche milieu défensif c'est-à-dire e de bɛ se ka na secteur kelen kɔnɔ profil kelen mɔgɔ joli c'est-à-dire que Eric bɛ deli ka milieu défensif saba jouer ɲɔgɔn fɛ a bɛ deli ka saba jouer ɲɔgɔn fɛ ayiwa Sule n bɛ se ka ninnu ta justifier je pense que déjà justification ye fɛn dɔ ye Siri ni Bruno ye fɛn kelen min fɔ c'est-à-dire joueur dɔw bɛ yen olu touchelen don bi donc tu es obligé milieu de terrain na bi ka yɛlɛmani don a la siga foyi t'a la o kɔni o diyagoya de donc a nana ni yɛlɛmani ye ka taa n'a ye o sensi de fɛ maintenant yɔrɔ dɔw fana na a ye ɲɛfɔli k'a la k'a fɔ vraiment bon ma nin wele parce que bi a tɛ don n ka schéma kɔnɔna la bi a tɛ ka n ka baara kɛ on est tous d'accord ça c'était le cas de Yves a y'a ɲɛfɔ k'a fɔ bi Yves tɛ don a ka plan kɔnɔ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a y'a fɔ ten mais o yɔrɔ kelen fana ne tɛ mun faamu Ibrahim Sissoko i bɛ taa n'a ye kan na i t'a jouer mais nin regroupement in na i bɛ Ibrahim wele i b'a don a kɔnɔ bon logique bɛ min ne ka question yɔrɔ de logique bɛ min mais sisan ni logique de t'a la o a remanier mun filɛ nin ye maliyɛnw bɛ se ka sigi k'a fɔ ko don dɔ Eric a bɛ se ka suri d'a ma non a bɛ se ka suri d'a ma parce que fɛn fɛn welela pratiquement ne bɛ denmisɛn minnu dɔn Musa Maïga je le connais pas mais denmisɛn minnu kɔni welela pratiquement
ne ninnu bɛɛ cadet ni junior ni fɛnw kɛ ɲɔgɔn fɛ j'ai voyagé avec eux m'u dɔn m'u ka mentalité dɔn je sais que ils savent jouer au football u bɛ se ballontan in kɔni u bɛ s'a la mais ni niveau in de la ni k'i bɛ ninnu de ta sisan ko ka taa ni ninnu ye k'i taa coupe du monde barrage jouer ninnu ye ko ka taa coupe d'Afrique éliminatoire jouer ninnu de ye problème b'o yɔrɔ la dɛ i b'o don a la dɔɔni de ballontan an b'a fɔ cogo min denmisɛnnin fɛn don dɛ mais denmisɛnnin niveau dɔ bɛ yen étape dɔ bɛ yen n'i y'a brûler a bɛ k'i bolo problème ye parce que n y'o de f'i ye Mamadou Doumbia, la Royal Antwerp là, il a joué avec les cadets, on était avec Demba Mamadou Traoré. Avec cadets joué, mais en junior Kéo, junior là Koutéo. Aujourd'hui, Ibrahim Diarra, qui est prétendu être au Barça dans les jours à venir, il a joué avec les cadets, mais en junior Kéfolo, junior prédilection Béama Kéfolo. Donc, nous fara, nous avons attendu la Coupe du Monde éliminatoire de temps. Je dis bien, Coupe du Monde éliminatoire. Bon, on a dans tout espérance ni ko dɔn b'a la. Ayiwa Sidi dakuruɲa fila Musa an bɛ dugawu de kɛ c'est à dire an mago bɛ équipe de la toujours Mali bɔra kan na kɛnɛ kan sisan fɛn caman fɔra an ye fɛn caman ye mais halisa de bɛ segin mun kan le staff technique des aigles du Mali il faut que fédération Mali football mɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ ka assaini n bɛ segin kuma in kan le staff technique u ka assaini u k'a yira staff technique ko olu de ye fédération Mali football ɲɛmɔgɔw ye balontan ɲɛmɔgɔ sur le plan technique a b'olu de bolo mɔgɔw a kana kɛ yɛrɛ sago kɛ yɔrɔ ye quoi a ka dɔn ka ko sɛbɛ ko yɔrɔ don jamana ma million 22 ni kan ko dɔ de don ayiwa ministère des sports u fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la Musa gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan bibi na prime ko la muso bɔlɔntɔ muso minnu bɛ kule la fan bɛɛ ko prime ma sɔrɔ basketkɛlaw i seli mun ye kubu ta u bɛ kule k'u ka wari ma sara basket ta ka lamɛn an ka rugby bɛ 2019 ministère u k'a lajɛ 10 millions o ma sara football féminin u k'u ka prime d'u ma u ka basketkɛlaw ka prime d'u ma Mali taara kari na u ye Eric ka compteur bila 0 la a ka adjoint ye compte mun ni mɔgɔ tɔ mun ye u ka kalo 10 ni juru bɛ jamana la kalo sara 10 mois de salaire mun ma sara Sidi an bɛna nin ka dama babu ye équipe nationale ta c'est intéressant e fɛ k'a fɔ k'u ye Eric Seuchel ka wari sara mais Conti ka prime ni fɛn o ma sara quoi ne fɛ ka fɔ télé la Conti a 10 mois salaire non payé n b'a kalama de u tɛ anw bila la koyi mais u ka hakɛ de don an mago bɛ résultat ɲuman na an mago bɛ Coupe d'Afrique la mais e ka nin détail dɔw lajɛ bani ninnu tɛ se ka faamu ko nin bɛɛ bɛ réunir jɛkulu min kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ nisɔndiya sɔrɔ la a tɛ se ka kɛ quoi a ka gɛlɛn adamaden ko don ala fana sen b'a la mɔgɔw ka bila u ka hakɛw kɔnɔ quoi pour dire que Mali Mauritanie n'i y'a lajɛ Mauritanie 22e africain 106e mondial an n'o bɛ jouer classement FIFA là laban tɛmɛnen Mali on est top 10 là on est 8e 47e mondial sisan ni Maroc 2025 tirage bila la avril la n'o poulu bɛ kɛ an bɛ kɛ tête de chaque wala yaya mais ni an m'an kɔlɔsi classement FIFA laban min bɛ bɔ yanni tirage fɛn cɛ o de bɛ kɛ n'a nun bɔra o kɔnɔ il y a 12 poules donc n'i bɔra o kɔnɔna la dɔrɔn i bɛ bɛn poule girimanba dɔ de wala i bɛ bɛn o de ma donc il faut pas que an k'a ta à la légère Maroc ka Mauritanie fana ye équipe ye u ka progression u y'u de la k'an bali ka taa CHAN na Mauritanie y'a ka première victoire kɛ CHAN na Algérie ka tila Nouadhibou ka Real bali ka don ligue la donc pour te dire que u bɛ progression mun na bi an kana fɔ ten Mauritanie de Algérie éliminé ɲinan Afrique la donc n bɛ k'o yɔrɔ fɔ an n'u ka match laban kan na Cameroun 2-0 an y'u bati o la Nigeria olu ye anti 2013 CAN finale la 4-1 mais match amical kɛra le 27 mai 2016 Djigui yɛrɛ ka a mi-temps kelen jour la ka première sélection na u y'an ci 1-0 c'était avec Giresse à l'époque donc bi ils sont 3e africain et 28e mondial donc ni sera k'olu ci i bɛ point caman ba de sɔrɔ mais ni Mauritanie fana ye ci e bɛ jigin kosɛbɛ de donc il faut que an ko olu jate minɛ Mali Nigeria premier match officiel Mali indépendant le 8 novembre 1960 tournoi Kwame Nkrumah à Lagos an ye Nigeria ci 3-1 officiel le premier le 22 janvier le 22 mars an bɛna jouer Mauritanie contre la ce sera le 612e et 13e match des aigles du Mali toutes compétitions confondues depuis indépendance voilà donc an bɛ se ka mun fɔ vraiment bikoma dugujɛ mais halisa an ka hakili to nin match fila nafa ka bon kosɛbɛ an kana se ka bɔ top 10 in kɔnɔ cogo min. n b'a fɛ ka muso de fɛ compétition 2 secondes Sidi match amical fila bɛ kɛ Maroc fɛ Marrakech Mali ti musaka sara n'a bɔra transport la billet d'avion
Maroc olu ye jamana wɛrɛw sugandi ka ban mais mun ye ka installation ni fɛnw d'a ma u yɛrɛ b'o ta en charge wa ko Mali bɛ se ka taa ni maa 40 ye 40 personnes u yɛrɛ b'u jɔ n'a fɛn bɛɛ mais transport de Mali b'o sara wa fédération Mali football fana ko a b'o transport sara mais Musa ne ka inquiétude mun ye à 40 personnes kunnafonidila maa joli b'a la foyi t'a la c'est pas bon o cɛ man ɲi o man kan tɛ ka kɛ une équipe an bɔra ka Seko Jom kɛ sisan une équipe nationale a sebali jumɛn a sera il faut réunir les conditions communication jɔyɔrɔ fana ka bon kosɛbɛ Mali bɔlɔnna ka daminɛ sommet la fo duguma communication jatelen t'a kɔnɔ quoi délégation maa 40 i t'u siyɔrɔ sara i tɛ dumuni d'u ma i b'u ka billet dɔrɔn ta de ta au moins kunnafonidila maa 3 maa 4 maa 5 kan ka an b'a fɔ ka taa ni ne ye dɛ u ka journaliste dɔw k'a la pour que communication di mɔgɔ ma mɔgɔw la kunnafoni ayiwa an ka bɔ Musa an ka bɔ hali Mauritanie mun bɛ Maroc de y'a choisi voilà quand tu es demandeur Maroc prend tout en charge hali Mauritanie Mali b'o togo la donc wa Japon fana ye Mali demandé ministère ni fédération yɛlɛma bɛ na don a la ne ko la liste la n ka cɛ majorité tɔgɔ mɛn a la Japon c'est pas bon n'u y'a kɛ a man ɲi fɛn u ye Mali ta a b'a bɛɛ ta en charge an ka bɔ nin kɔnɔna na ayiwa an ka bɔ nin kɔnɔna na